K'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw lase wa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition. Ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye Fédération Malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye. Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye, a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn, Maliyɛn ka dunan kunbɛcogo ɲuman, Maliyɛn ka jɔnkolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama. Jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ. Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa kana kulo in diya kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labanbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn, badenya ani keleya taamasiyɛnba ye. Avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa aw ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw ye wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye avril kalo tile 11 falaye bi Bamakɔ bɛ ɲini kana kɛ nɛgɛsoboli dugu ye dɛ ko arajo Mali ka tuuru bɛ yen bozo ka to ji la nka bozo ka to Bamakɔ kɔnɔna fana na Dirisa Minɛta kelen tɛ k'a daminɛ aéroport fo Asimi ka baarakɛyɔrɔ Aso ka baarakɛyɔrɔ sira bɛ ɲaaminen don bi wa min yɛrɛ ka jugu u bɛ sin ka mobilibatigi kelen bila nɛgɛsobolila kelen kɔ ten k'a k'a jɔ ko fo ka tɛmɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma arajo Mali mɔgɔ an b'u fo Seydou Natumɛ yɛrɛ tun y'an wele ko ale yɛrɛ kɛlen don ko in denfa ye an b'a fana fo a ka dɛmɛ ɲuman na ka ɲɛsin arajo Mali mɔgɔw ma nɛgɛsoboli Babugu ninnu ka fɛn tɛ de olu ka wala falaye ko sen ta ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye de don koyi k'a fɔ ko an ka tɔn o t'a la sen échappé ni fɛn ninnu kɔni a bɛ n'o kɛ nka $2 kɔ al tour du Mali wari tɛ min bɔ o de dira wa k'a daminɛ premier fo 20e fo maa 20 olu bɛɛ bɛ donbolo sɔrɔ o de la u bɛ k'a boli koyi u bɛ k'a boli fa bɛɛ fɛ u bɛ k'a boli sugu kɔnɔ u bɛ ka hali taxi tigiw bɛ tɛmɛ u la u bɛ maaw ka taxiw bloqué i bɛ bila retard fana na sisan bi an bɛna taa yɔrɔ 2 babu daminɛ o ye dugu kibaruya ye dugu kibaruya min ni Maroc ka jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiri Burata ale tun bɛ an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Ablaye Jafu ye barosigi kɛ kununko barosigi bɛ tali kɛ min na o ye Sahara Occidental ko ye falaye tilegan in na yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ o ko la an ye wele bila Dirisa Minɛta ma ale ti ko fɔ maa ye tuguni min y'an ka babu fan filanan ye ni Ala n'a kira sɔnna ma Joyilakaw olu mun kɛra Tumutu Biennale filanan ye olu ka miniti 30 b'an bolo an na tila k'o fana di maaw ma ka se ka o lajɛ nka babu an n'a daminɛ ni tilegan in na Mali ni Maroc denkura min wolola ngɔyɔ la ka se k'o da maaw olu tulo kan kununko Kuluba faama sigiyɔrɔ la Jafu ale ka baarakɛyɔrɔ Mali ka minisiriso min bɛ jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ ko kunna olu ye maa bisimila ye maa min ni u n'o ka babu ye tali kɛ République Arabu Démocratique ka n'o fɔ ma ko Saharawi jumadon avril kalo tile 10 kunnafoni min ye Nasser Burata ye ale ni Ablaye Jafu olu de y'a babu ɲagan kosɛbɛ Marokukaw ka jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiri ale bɛ tile 1 taama kunna an fɛ yan ko in kun cɛra ni laseli ye laseli min na Ablaye Jafu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye République Démocratique du Sahara ye anw ni olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma ko nin y'a jɔlen ye pewu k'u lakodɔn k'a fɔ k'u ye jamana ye ni Maroc ka hukumu kɔnɔna tɛ Mali ka o ka lakodɔn ni o jɔra yaasa an ka faamuyali kɛ yanni Dirisa bɛ yan de ko bɛ cogo di e tun bɛ nɛgɛso kan wa e tun bɛ taxi de kɔnɔ ne tun bɛ taxi kɔnɔ mais ne ni taxi bolila bɛɛ an bɛɛ fana tun bɛ nɛgɛso kan tuguni parce que an tun bɛ nɛgɛso ka rythme min na aw bɛ taxi kɔnɔ nka aw bɛ boli komi nɛgɛso voilà a tɛ se ka taa ka an bɛ nɛgɛso ka rythme na non ni nɛgɛsotigiw jɔyɔrɔ min na an yɛrɛ b'an jɔ yen n'an ye dɔɔnin kɛ sira la koyi e ko ka bɔ Jara transport la ka na est ce que a bɛ tɛmɛ 5 minutes kan a t'o bɔ o kuma tɛ ni galakani minɛ an ye heure 1 de k'a la a ti se ka na sɛbɛra an na nɛgɛso ɲini ka d'i ma i yɛrɛ ka t'i fari filɛ o bɛ arrangé o turu siɲɛ 3 an t'a fɔ Seydou Natumɛ a k'i tɔgɔ sɛbɛn Seydou Natumɛ komi ale de y'a musakaba bɔ mais ni n'a turu bɛ kɛ Bayaŋara je suis partant e na se ka taa jɛgɛ sira nɛgɛsoboli kɛ voilà i m'a ye o yɔrɔ ka taa fɔ Koro mais i b'a dɔn ko k'a fɔ i bɛ ka min fɔ nin ye wagati dɔ la cɛ dɔ kun nana a kun ye nin kuma de fɔ a ko de ko ni Mali ma ɲɛ ko a bɛ turu kɛ a ka taa daminɛ Dɔngɔnɔdugu la k'a daminɛ Koro ka na se Bayaŋara ma Seware ma k'o ɲɔgɔnna yɛrɛ o sira in cɛra jɛgɛ cogo in k'a ka ɲi nɛgɛsoboli la kosɛbɛ tiɲɛ ninnu de fana ye non seulement ka ɲi nɛgɛsoboli la si c'est pas pour des questions sécuritaires là ça fait du tourisme aussi mais a b'a to fana lakana fana bɛ na o surtout on a les moyens voilà ka se ka sécuriser kɔni a kɛra moyen aérien a kɛra dugumana a na sisan bi kɔni on a les alhamdulilayi moyens ka se ka sécuriser kuna sini ko minɛn kura dɔ yɛrɛ mana ou bien kununko don et puis a bɛ fisaya kosɛbɛ Bayaŋara n y'o de fɔ k'a bɛna nin lakana parce que k'a bɛ turusiw taara voilà u nana lɔgɔ ci la maintenant n'an taara turu kɛ sisan nɔ u bɛ jele bila nin ka ɲi e da ni ne ye dɛ an bɛ taa Kuluba kununko kunnafonidi min kɛra sa Famara Berete ale tun bɛ a ye min sɔrɔ
anga je ko fle yana ni Dirisa Mama ta ka nyon soro kene kon nana jɛɲɔgɔnya kɔrɔba mun bɛ Mali ni Maroc jamana cɛ mun sigilen don bonya ni karama badenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ o jɛɲɔgɔnya kologiriyara ni Maroc kɔkancɛw minisiri Nasser Bourita ka taama ye ka na Mali kɔnɔ yan jɛmu kunnafolidi kɛnɛ senfɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana ye a kungelenna kura yira diɲɛmaa la i n'a fɔ Gale Mali tun y'a lakodɔn nka k'a daminɛ bi don in na Mali jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ an tɛ République arabe saharawi démocratique lakodɔn jamana ye tuguni. Ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko Sahara dossier o kan a y'a bɔn kuma caman fɔr'o la Mali y'a yira k'a fɔ nin déclaration in senfɛ baara minnu bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ ani Nations Unies yɛrɛ ye u ka ciden dɔ bila n'o ye envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies ani résolution caman min taara Nations Unies na Sahara ko ni kuma na a laban o ye résolution bafla ani kɛmɛ wolonwula ani bi kɔnɔntɔn ni wolonwula n'a bɛ fɔ o ma résolution 2797 o de taara octobre kalo tile 31 san 2025 o résolution ni o bɛ mun fɔ résolution ni an y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ o résolution ni kɔkɔrɔma don résolution ni an b'o kɔkɔrɔma don parce que Maroc ye fɛɛrɛ dɔw de tigɛ n'a bɛ fɔ o ma ko plan d'autonomie Maroc y'a parce que pour que aw ka se k'a faamuya Sahara ko ni dɔw bɛ fɛ de ka u fara pour que k'u ka indépendance ta mais Maroc y'a yira k'a fɔ olu ka jamana yɔrɔ dɔ de don a tɛ se ka bila ka taa mais Maroc ye plan de yira k'a fɔ u bɛ baara bolo yɛlɛma u ye plan dɔ kɛ pour que olu ka se k'u yɛrɛ ka kow ta mais Maroc kɔnɔna na donc o plan min na an y'a yira k'a fɔ o plan min ni Nations Unies a adopté Mali bɛ o plan de kɔkɔrɔma dɔn Mali ka position min falenna nin dossier kan a ma kɛ dɔrɔn k'an wulila tilegan fɛ an bɛ fɛ ka taa an ye hakili jagabɔ de caman kɛ ka faamuyali caman kɛ min b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka lakanani ani bɛn sabati cogo min an ka jamanaw kɔnɔ o de la an y'a yira k'a fɔ ko k'a don ta ka bɔ bi la Mali kun y'a ka lakodɔnni min lase n'a bɛ fɔ min ma ko République arabe saharawi démocratique n'a bɛ fɔ a ma ko RSD an kun y'o lakodɔnni min kɛ an y'o lakodɔnni minɛ k'o lasegi kɔ Maroc kɔkancɛw minisiri kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan a ka foli ni tantoli kɔfɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma jɛɲɔgɔnya ɲumanw kosɔn a y'i da don jɛɲɔgɔnya kura nafama minnu bɛ nalen ɲɛta jamana filaw bɛɛ lajɛlen ka nafa kama i n'a fɔ ka visa électronique ko bɔ Mali ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ pewu don nataw la kalanko sira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ Maroc jamana bɛ na bourse 300 de di Mali jamana ma ko mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana wɛrɛ ye Maroc jamana fɛ. Le Royaume du Maroc a décidé la suspension de l'autorisation électronique de voyage au Maroc pour tous les citoyens maliens au bénéfice des jeunes maliennes et maliens pour atteindre 300 bourses par an à partir de l'année académique prochaine. Amawloronia k'a fɔ Mali ni Maroc jamana ka jɛɲɔgɔnya kologiriyali kama baarakɛkulu mun sigira sen kan commission mixte u ka jalajɛ nata in kan ka na kɛ an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni san 2026 labanw ye. Kunnafolidi kɛnɛ in kan jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Abdoulaye Diop y'a ka kɔkɔrɔmadonni n'a ka foli ta ka ɲɛsin Maroc masakɛ ma Hura Mohamed VI ka sanga ni Marocɛnw ye Mali ka yɛrɛtigiya souveraineté k'o bonya baaraw ni jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min. Ayiwa lakodɔnni min samana ka bɔ yen sisan ka bɔ yen kɛnɛ an ka kibaruya sɔrɔlenw ye République arabe saharawi démocratique ale yɛrɛ n'i y'a ta fɔlɔ k'a bɛ diɲɛ bisimila ye u filɛ kɛnɛ min kan nin ye Polisario o kɛnɛ tun don Maroc de ye kɛlɛ kɛ ka Espagne gɛn ka bɔ dugukolo in kan pewu k'a sagoya ta nka sama ni fadenya min tun bɛ Maroc ni Algérie cɛ Algérie fanga ka bon sabula arabu jamanaw la farafinna maa tɛ min ka nafolo ka ca ni Algérie ta ye Algérie de ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa ka i nɛn ninnu kɔrɔ k'u sama min ye jɛkulu in ye a sigilen ani jamana in sigilen Mali ye lakodɔnni kɛ juillet kalo tile 4 san 1980 san ɲinanzan kɔnɔna na sa avril kalo tile 10 Mali ko k'a tɛ u lakodɔn tuguni lakodɔnni in fana a kun sinsinnen tɛ fɛn wɛrɛ k'a ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye Musa Traoré
ale kuni Algérie jamana kuntigiw kadi o dia fɛ ano teriya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Chadli Benjelili ye ale ka waati ale ni Musa ka teriya diyara kosɛbɛ o y'a to Ligue Arabu maaw olu ye wulikajɔw sigi sen kan yaasa min ye Musa Traoré ye a ka gɛrɛ u la Musa y'a tɔnɔ bɔ ni mun ye o ye pont filanan min jɔlen filɛ an fɛ yan nin ye n'an b'a fɔ ma pont FAD o kɔfɛ min ye Algérie ye a waati kɛlen k'a daminɛ san 1982 la u ye Mali ka boursiw caya kosɛbɛ o la sa jamanakuntigi kɔni nana sa o ni Musa tun ka di hali waati min na Musa ka fanga jasora n'u ye a bɔ fanga la yan maa caman tun y'a miiri k'a fɔ ko Musa taatɔ don tunga la Algérie nka a yɛrɛ de ko ayi a ti fɔ ale ma fiyewu ko président kɔrɔ ko o filɛ tunga fɛ nin ye k'o ti fɔ ale ma ni min bɛ k'a la jamana in kɔnɔ o ka kɛ ale la ale b'i sigi ka o kɔnɔ Musa Traoré bɔlen kɔ yen démocratie fanga tigiw olu ma ko in kɛ gɛlɛya ye olu fana y'a to yen sabula an bɛɛ lajɛlen tun bɛ Algérie kama kɔrɔ hali bi ka Algérie to yen ko mun t'a tɔɔrɔ min t'a degun o y'a to min ye démocratiw olu ka san 30 kɔnɔna na olu fana y'an to yen an ka Saharawi yɛrɛ lakodɔn Saharawi lakodɔnni nana kɛ gɛlɛya ye waati min o kɛra san 2011 Algérie ale ye maa dɔw jaso dugu in kɔnɔna na n'o ye RCA ye o maa dɔw kun bɔra Libi kɛlɛ waati ka t'u kɔ a ye kosɛbɛ fankelen o bilara ka na don Mali kɔnɔna na wa olu de nana kɛ bamanciwale kangaranw ye bi wa o dogo yɔrɔ fana ye Saharawi in ye bi Mali yɛrɛma jamana ɲɛmaaw farancɛla fanga ɲɛmaaw olu ko taabolo 3 Mali ka nafa jumɛn bɛ nin ko in na dɛ ko jumɛn bɛ bi n'u bɛ malidenw nafa ani malidenw u bɛ se k'u ka kon fɔ fɛn minnu na k'a sɔrɔ maa m'a f'u ɲɛna i t'a yan fɛ a y'a kɛ tan o y'a to olu y'a jateminɛ sa ka kow jate lajɛ k'a fɔ an ka bɔ nin ko in yɛrɛ la a ka fisa a ka dɔn ko Mali min ye Sahara ye a t'a lakodɔn ka da kun jumɛn kan a bɛ se ka kɛ a bɛ Algérie ɲɛ bilen nka a t'a ɲɛ ci Maroc ni Algérie ka fadenya kɛlɛ ka kɛ ni jɛnsɛrɛgɛ naani ka taabolo ye bi ni Mali b'o kɔnɔna na a ka kan ni jɛnsɛrɛgɛ naani tɔn bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ tɔn da taabolow la sabati u ka sɔn nin waati in na yaasa nin ko in ka sigi sen kan Maroc ale ka yamaruya kɔnɔna na nka jamana minnu bɛ n'olu bɛ Algérie kaman kɔrɔ hali bi olu kɔni bɛ a ko in na wa Maroc fana bɛ ka samali kɛ yaasa minnu bɛ farafinna jamana minnu bɛ olu ka na nin waleya kelen de y'a to ni Maroc y'i sama ka bɔ pewu Union africaine na k'a fɔ k'a sen t'a la pewu o y'a sɔrɔ Assane de ale bɛ balo la nka min ye Mali ka lakodɔnni ni jamana wɛrɛw ka lakodɔnni o de y'a to min ye Union africaine n'o ye OUA ye ale de tun ye République Saharawi lakodɔn k'a ta k'a jate jamanaw fɛ Dirisa Mamɛta tilegan in na avril kalo tile 10 o kɛra Mali kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ale tɛ nin jamana in lakodɔn tuguni yɛlɛmaba don sabula a bɛ tiɲɛ dɔw jira tiɲɛ minnu bɛ yen bi n'o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye k'a daminɛ san 1990 san fo kana se nin waati ma nin ko in kɛlen don ta ma bila ta ma fo kɔsa in na Nations Unies yɛrɛ ye maa ɲini maa min bɛna taa ko in ban ka kɛ ni Maroc ka yamaruya ye hakilina jumɛn b'i la fɔlɔ yan'an ka ɲininkali tɔw cɛ Kasim k'i fo kosɛbɛ invitation na ka an filɛbaga ni an lamɛnbaga k'u bɛɛ lajɛlen fo je pense que kunun décision min taara an ka jamana fɛ ni o ye ka Mali ka reconnaissance ka a bɔsi République arabe saharawi démocratique la je pense que ne yɛrɛ ka faamu yɛrɛ la c'est d'abord c'est logique et réalisme b'a la et on peut même dire que a kun kan ka kɛ kabi waati jan ka kɔn bi ɲɛ pourquoi je m'explique parce que i ye historique min kɛ sisan nɔ an ka président ala ka hinɛ na Musa Traoré a ye ni république in reconnu ka sababuya kɛ an ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ensuite Mali ka intérêt kama parce que n'i ye fɛn fɛn fɛ a kɔni bɛɛ lajɛlen Mali ka intérêt kama a y'a kɛ o kama donc o kɔrɔ ko an bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ c'est des questions d'intérêt donc ni intérêt jɔra waati o waati n'i lajɔ yen voilà oui anw ni Niger anw bɛ ɲɔgɔn fɛ AES kɔnɔ Niger ni Algérie ka surun ɲɔgɔn na taama ɲɔgɔnya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ Iran soutenir Maroc dun ko ale ka sira foyi tɛ Iran ko la n'i y'a jateminɛ bɛɛ bɛ t'i ka nafa de nɔfɛ i ka jamanadenw ka nafa bɛ yɔrɔ min mais tuma d'i ma voilà donc c'est des questions d'intérêt et surtout fo ka n'a kɛ ka bɔ i tɛ fɛn yɛrɛ sɔrɔ tuguni mais i bɛ kɔlɔlɔ de sɔrɔ a la
ni a sera yɔrɔ la forcément i kan k'i jɔ ka réfléchir n'a sɔrɔ ni Sahrawi kun ye jamana de don yɛrɛ ko a bɛ n'a fɔ jamana tɔw sango b'a sɔrɔ logiquement sango kan ka sɔrɔ Mali y'a ka ambassadeur rappelé ka bɔ yen ka sababuya kɛ n bɛna min expliquer sisan parce que rapport wo concernant ko bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye front polisario ye ko front polisario ni terroriste minnu bɛ Mali attaqué a kɛra état islamique a kɛra jinɛ min ye front polisario n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo deuxièmement minnu bɛ yen nɔ n'o ye MNLA n'a tɔ i b'a dɔn a bɛɛ ye kelen mais olu fana ni front polisario u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo concernant rapport dɔ bɔra o rapport y'a jira k'a fɔ ko Ukrainiens ani front polisario éléments u bɛ don Mauritanie fɛ ka na an ka attaqué et plus précisément attaque min kɛra Tinzaouaten il a été prouvé à travers des rapports k'a fɔ ko front polisario éléments farala terroristes ka a don kan attaqué et même bien avant ça oui même bien avant ça d'ailleurs mɔgɔ bɛ se ka taga lajɛ en 2022 2023 Espagne kɔnɔna la u ye front polisario élément dɔ yɛrɛ minɛ ka a juger parce que ko lien b'a ni contact bɛ ani état islamique ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka Mali fɛ yan nɔ quoi donc imaginez ani Algérie bɛ ni mankanba in bɛɛ la pourquoi parce que Algérie bɛ ka Mali terroriste Algérie ni o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a y'an ka ambassades ni fɛnw bɛɛ lajɛlen rappelé ka bɔ yen comment est-ce que Mali bɛ se ka yɔrɔ dɔ reconnu o yɔrɔ groupe min bɛ yen nɔ parce que kɛlɛ fɛn fɛn bɛ senna a bɛɛ front polisario de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ donc o front polisario ni terroriste tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka Mali attaquer donc ça nous apporte quoi l'insécurité ani saya a bɛ ka o de lase a ma donc o de la n ko n'a sɔrɔ ni jamana ye kun i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min na sango b'a sɔrɔ normalement yɛrɛ an y'an ka ambassadeur rappelé ka bɔ yen mɔgɔw t'o fana kalama quoi a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko jamana yɛrɛ de bɛ yen koyi voilà tɔgɔ jamana de don n'o tɛ ko mɔgɔ sigi ko jamanakuntigi bɛ yen fɛn bɛ yen non o tɛ yen fɛn ba tɛ yen et puis front polisario trafic c'est-à-dire kojugu fɛn fɛn bɛ kɛ zone in kɔnɔna na u sen bɛ a bɛɛ la donc Kasim o ni kojugu kunyanfan bɛ ɲɔgɔn bolo voilà donc comment imaginer an bɛ ka dugukolo dɔ reconnu mɔgɔ dɔ kaba n'o ye front polisario ye et olu kɛlen don réservoir ye minnu bɛ ka terrorisme alimenter k'an ka jamana yɛrɛ attaquer donc même en représailles front polisario yɛrɛ ka participation aux actes terrorisme aux attaques contre le Mali an kan k'an ka reconnaissance retirée ka bɔ o bolo deuxièmement halisa logique kɔnɔna na imaginez comment est-ce qu'on peut continuer ka front polisario k'a soutenir k'a fɔ ko jamana ka di a ma alors que dugukolo de don dugukolo bi ni terroristes bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen tiɲɛnikɛlaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc an dun bɛ k'olu de kɛlɛ donc c'est comme si an bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa dugukolo dɔ ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye ni dugukolo min sɔrɔla ni an yɛrɛ fana bannen don min b'an fɛ yan voilà donc c'est comme si ni entraînement ni fɛnw de bɛ na kɛ yen nɔ walasa k'anw de attaquer tuguni quoi donc le Mali a même intérêt ninnu ka contrôle kana kɛ yɔrɔ in kan parce que n'u ka contrôle kɛra yɔrɔ in kan non seulement a bɛ kɛ ka Mali déstabiliser a bɛ kɛ ka Sahel bɛɛ lajɛlen déstabiliser parce que u ni trafiquants ni terroristes ni a tɔ bɛɛ lajɛlen n bolo bɛ ɲɔgɔn bolo et troisièmement i b'a dɔn n'i ko front polisario ko Algérie n'u bɛ voyager ni Algérie de ka passeport ye Algérie de b'u héberger Algérie de b'u financer et même Algérie de b'u latɛmɛ soit Mauritanie fɛ ou bien ka don Algérie yɛrɛ fɛ ka na anw attaquer yan nɔ donc imaginez an bɛ mɔgɔ dɔ dɛmɛ o tigi ka fanga sɔrɔ n'o ye fanga sɔrɔ o bɛ kɛ Algérie ka instrument ye tuguni ka tila ka anw kɛlɛ tuguni quoi donc ça n'a même pas ça veut dire que anw ka Algérie kɛlɛ kun yɛrɛ kun ye min ye anw n'olu fana ka di voilà donc ça n'avait par fini ça n'avait même plus de sens au de la même n'i ye Mali ka déclaration ye n'i ye nin parti ta i b'a ye Diop ko après une réflexion approfondie donc ils vont même aller dire que comment dire le dossier qui a un impact sur la paix et la sécurité sous-régionale. Donc ça veut dire quoi? Ni sigi ka hakli jagabo yɛrɛ de kɛ i b'a ye nin dossier ce n'est plus autonomique dɔrɔn tɛ tuguni c'est une question de sécurité nationale ou de sécurité sous-régionale. Donc a kan ka ta ni hakili donc ça c'est le volet sécuritaire ani volet intégrité territoriale. Maintenant même volet diplomatique an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali dɔrɔn tɛ il y a fait Nasser Bourita fa ka discours kɔnɔna na jamana 50 de tun bɛ yen minnu ye comment dire la RASD reconnu olu bɛɛ y'u ka reconnaissance retirée ka bɔ a la Nations Unies yɛrɛ ko désormais ko bɛ Maroc ka plan d'autonomie de reconnu Maroc bɛ fɛ ka kɛ cogo min voilà donc c'est comme si an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka indépendance forme wɛrɛ la ce n'est même plus d'actualité i m'a faamu diɲɛ bɛɛ ko ko an ka na nin sira in donc moi je pense que c'est vraiment c'est logique et à quel yɛrɛ c'est comme si a bɛ taga
anga jamana principe c'est-à-dire ka kelebeke voilà anga kunklena saba anobe tagani donc moi je pense que c'est une décision à féliciter et à soutenir. Aywa abe ani Maroc fana ka bolo di ñogoma sinsi bolo di ñogoma minti bila ko c'est ko ni dongo ni adamadiya ta nasra fe anga jamana fla fana bi côté al nasro ko maro la fongo ñogo be ka nunu ñanje nga tato Maroc ka bonfro la kuma taganya sa an fana ba an yere gine ka keni ani Maroc ka fongo ñogo ko mawla nga ni se ni mina na sinsi. Oui, non seulement ni mina sinsi ni ani Maroc ta ina fo job ya fa ka kuma ko na la à un moment donné ako malgré que wati chama mi ke wa sora ni Maroc fo ñogo ngay ban ñogo ci mais Maroc te amine ama uta ke na fo bina janta ci ya bina janta ci do ngolo ko na yanzo ba mbolo ko uta ke na fo bina janta to et en plus de ça aussi ni Maroc jamana min ka investissement babe malla a kɛra télécommunication yo a kɛra finance yo a kɛra banque nu fɔ Maroc ka investissement babe malla ka tɛmɛ yɔrɔ caman u bɛ BDM na voilà u bɛ BIM na u bɛ yɔrɔ caman u bɛ télécom fana na n'o ye Malitel Move Africa ye voilà et même an ka relation ni Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn même waati dɔ la n'a bɛ to ka gɛlɛya dɔɔni mais b'a ye privilège dɔɔni bɛ an bolo Maroc ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan olu bɛɛ lajɛlen donc moi je pense que o relation tigiw o entretenir o nafa ka bon jamana kan kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛlɛ sugu dɔ ni comment dire la offense sugu dɔw kan. Ayiwa an b'a ye fana k'a fɔ min ye nin ko in ye a bɛna na to jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama sira fɛ min ye fanga yɛrɛ k'i jɔ a fanga jɔyɔrɔ la ka jamana ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kisi ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan Mali yɛrɛ taama bila taama min kun bɛ Sahara ko la o fana ka danganamaya bɛɛ ye sen. Oui, effectivement, parce que c'est comme si c'est message d'horaire de corps pour que gaïra djembela djelena. Désormais, il faut respecter le Mali. Il m'a fait moi. Ça veut dire follow double jeu donc non voilà, on sait que ibika voilà nga nafatala ibika antoro iba attaquer ibi terrorisme ko fait mais en bas que na faut follow diplomatie comme on va hypocrisie jouer non bon, maintenant désormais on va voilà, on va plus accepter que modo beno ko ka dankari anga jamana la anga jamana be jamana la arega nafa anti fin soro la anga tla kanda de tugunu quoi c'est même un signal ka nyeshi djembela jele ma quoi et plus précisément ka nyeshi Algérie ni aka parce que am saka front policier yere weli nafa Algérie ka proxy de quoi parce que Algérie ka proxy de ay lu ka femme Algérie de voilà Algérie de bu utiliser nous ga mo jamana mais attaquer Algérie de bu utiliser de quoi ga na Algérie de bu utiliser c'est un message à l'endroit de tout le monde désormais ni Mali bonya Mali bi bonya deuxièmement Mali ti a ɲɛ tugu tiɲɛni ka ɲɛsi a ka jamana ma tugun o bɔra mɔgɔ yɔrɔ la désormais kan voilà. Ayiwa an b'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛma hɔrɔnya ko b'a kɔnɔ min ye jamana yɛrɛ ka kanabila ko b'a kɔnɔ jamana ɲɛmaaw y'u sinsin kuma min ka ko in na o ye k'a fɔ ka kɛ i yɛrɛ ye k'o sinsin an ka nafaw kan kɔnɔna na ani kɔkanna na ani an jɔyɔrɔ fana diɲɛ sɛnɛkɛla ni bankun kan. C'est comme si il y a une décision j'ai suivi un peu commentaire même à Maroc précis fait et là je me suis dit peut-être en bolo codendo mais à niveau et c'est là où j'ai compris que Mali diplomatie bilama c'est-à-dire afanga ka bon ça compte beaucoup sur le plan international. C'est comme si j'ai même vu des spécialistes de Maroc chez nous c'est comme si nous Malika Malika position sera na il va faire abna fo Malika position c'est comme si abna na femba de lasso ma Afrique konnala ani dien were konnala mais ngo Malika position na toni o ya re Sahara la ko do voilà alors que e ka jete mine concernant américain une position ta français une position ta Kenya ya ta concernant mais ça n'a pas fait autant de bruit il va faire moi bon frafina fana Mali fana lamene ne do voilà donc ça veut dire a teri jamano chama de bi munu ba fo ni Mali bala ambala voilà donc ça veut dire que ça c'est comment dire là avait avantage avant et puis ou jigi dalemba do akan et puis femba do ou bolo fena donc ça démontre également non seulement c'est là où il faut comprendre que c'est-à-dire panafricanisme irani souveraineté irani Afrique yere konnala c'est-à-dire Mali leadership do soro leadership ni peut-être souvent ala en reta à nafa do ala en reta à niveau do parce que bébé boli Mali no fait ni Mali direction minta ou bien ni Mali guerre la ɲɔgɔn na ou bien ni Mali yera ɲɔgɔn fɛ a bɛ aura bas de 10 ans à travers le monde kokɛ bɛ ka diabo ça voilà il y a fait kokɛ bɛ ka diabo imaginez jamana bɛ bi minnu bɛ ka gɛrɛ kokɛ la tu pouvais même pas imaginer wallahi
tu pouvais même pas imaginer k'a fɔ k'olu jɛra comme gɛlɛya ka alu tɛgɛ di a ma kuma tɛ ka taga a fɛ yen ka taga sanu k'a fɛ et puis ka tila ka o afficher ni a ye u yira k'a fɔ ko n'a bɛ se ka baara kɛ voilà et puis u b'u afficher ni a mais ye est-ce que nin fɛn in bi an y'a ye fana k'a fɔ Maroc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u ka jabɔ fɛnw ni fɛnw na kalanden minnu bɛna na taa ekɔliden minnu bɛna na taa Maroc famana ka ni ɲɔgɔnna bourse de an ka jamana ma dɛ ouais Maroc famana ka ɲɔgɔnna bourse et puis gɛrɛntɛ fana tun b'an ka yen kosɛbɛ an ka denmisɛnnin la surtout fɛn min ye autorisation électronique de voyage visa voilà au Maroc o ye ne degun koyi non o ye mɔgɔba de degun anw dɔrɔn tɛ o ye mɔgɔ camanba de parce que u ka fɛn ninnu da ka di de koyi u ka kɛnɛ yɔrɔ ninnu da ka di n'i taara yen fana lafiya ko n'anw dara an bɛ yɛlɛma misiri de kɔnɔ yen i ti balo sa ye o i bɛ misiri kɔni kɔnɔ Maroc kɔni i taalen de ɲɛna o kuma tɛ ni araba don e tilara kana an bila an ka taa ne dun bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ ne yɛrɛ sen sumana ye parce que o kun ye papier nin don an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ i bɔra yen sera ye heure 3 heure 4 voilà papier wulila ka bɔ yen alors que papier a bɛ jamana wɛrɛw a b'u ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ mais an yɛrɛ bɛ sɔn ka na kɛ sababu ye fana k'a b'u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc tu as vu l'impact comment de la fin yɛrɛ impacté ensuite i ye bourse minnu fɔ mɔgɔ minnu fana bɛna na bourse sɔrɔ ka taga kalan kɛ même si n tɛ fɛ ka n sinsin bourse kan kosɛbɛ mais visa électronique ne bolo o nafa ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ taga yen nɔ a kɛra minnu bɛ taga ci wɛrɛw la wa a kɛra minnu bɛ taga furakɛli la minnu bɛ taga quand même c'est des gestes minnu b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɛra vraiment a ye fɛnba ɲɛ u ye et puis n b'a dɔn a tɛ nana danni ma parce que commission mixte fana coopération o fana kan ka na kɛ voilà ça aussi fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ comment dirais-je la kɔnɔ mais ne bolo nin bɛɛ kɔfɛ min nafa ka bon a la kosɛbɛ o ye an ye signal min di comment dire la diɲɛ yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ désormais le Mali ne peut plus accepter ka jamana dɔw reconnu nin tɔgɔ la tan o jamana ka tila ka participer attaque terroriste la ka ɲɛsin Mali ma ka Mali déstabiliser o kɛra jamana o jamana kɛra o kɔfɛ sa nous on va plus accepter ça o logique c'est plus o ye message in ka bon kosɛbɛ et puis ci dɔ ka ɲɛsin hali proxy misɛnnin wɛrɛ ma minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛna dɔn k'a fɔ ko non le Mali Dirisa Minɛnta maa bɛ ka kuma dɔw wɛrɛ fɔ surtout anw yɛrɛ fɛ i b'a dɔn k'a fɔ anw ne kɔni ka jateminɛ ni diɲɛ maa si ta tɛ kelen ye an ka jateminɛ cogo ni maaw ka kow tɛ kelen tɔw bɛ fɛn fɛn ye ɲuman na anw caman b'o ye o fine bi n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ Mali bɛna na i sinsin diɲɛ seleke naani ko a bɛna na ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya min d'u ma Maroc ka fɛɛrɛ kɔnɔna na dɔw fana bɛ k'a fɔ ko n'an y'an ta o fɛ ko yalama ko maa minnu bɛ k'a ɲini an yɛrɛ fana fɛ k'an ma fiɲɛ bɔda d'olu fana ma ka kuma da d'olu ma wa c'est-à-dire ma faamu u bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'anw ye saharawi Maroc ka kɛ o denfa ye ko olu ka jamana lakodɔn ko minnu b'anw yɛrɛ fɛ yan ko yalama k'an ma sababuya d'olu fana ma olu fana ka kuma da sɔrɔ wa fɛn suguya kelen tɛ o k'a fɔ fɛn suguya kelen tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ groupe foyi tɛ Mali kɔnɔ yan résolution foyi tɛ Nations Unies kɔnɔ yan nɔ e ma deli ka taa Nations Unies fɛ ko ka Mali territoire fan dɔ lakoni ko dɔ ka fanga dɔɔni b'a kan ou bien ko ka groupe dɔ rekoni ko ka fanga dɔ bɛ yɔrɔ dɔ kan o tɛ yen nɔ alors que Front Polisario c'est le contraire i m'a faamu Nations Unies yɛrɛ de y'a rekoni ko u ni Maroc ka sigi ka kuma pour que Maroc ka bɔda dɔ di u ma genre a kana kɛ i b'a fɔ indépendance tɛ k'u bolo mais u ka yɔrɔ min b'u bolo voilà yɔrɔ min b'u bolo voilà dan n'u ka fɛ u b'o yira Maroc ma ban o ma Maroc ma bɔ o ma mais Algérie de tun bɛ ka continuer ka kɛ non ko o dɔrɔn tɛ ko ka u yɛrɛma hɔrɔn yɛrɛ de d'u ma k'u fara ka bɔ Maroc i m'a faamu voilà par exemple même n'i ye Espagne ta n'i ye Catalan ta ko u fana voilà Basque France plus précisément n'i ye Catalan ta mɔgɔw b'a Barça yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na mais a gestion tɛ i n'a fɔ Espagne Madrid gestion bɛ kɛ cogo min na non ce n'est pas comme ça i m'a faamu masakɛ ka politique ale ka non autonomie dɔɔni b'u bolo i m'a faamu olu yɛrɛ ka kɛlɛ fanba yɛrɛ tun bɛ ka kɛ waati dɔ la u tun bɛ fɛ ka u fara ka bɔ Espagne na yɛrɛ de Espagne fana ma jɛ ni o ye quoi n t'a dɔn ni hakili b'a la waati dɔ la u ka joueur bɔ les piqué et autres olu bɛɛ kun u bɛ exprimer fɛn dɔw fɔ voilà o ɲɔgɔnna caman bɛ mais ça a bɛ dépend jamana yɛrɛ tariku de la quoi jamana sigicogo a bɛ sigi waati minnu na ani communauté minnu bɛ a kɔnɔna la alors que au Mali ce n'est pas ça Mali ta n'i y'a jateminɛ Mali rebelle c'est fɛn sigilen de don tilekanderen de fɛ ka mɔgɔw wele ka na dɔrɔn k'a fɔ bon anw bɛna taa an bɛ marifa di aw ma a ye marifa ci a k'a fɔ k'a tɛ fara ninnu kan i m'a faamu et puis minnu yɛrɛ nɛgɛra ka don a la olu yɛrɛ ka k'a fɔ olu yɛrɛ ko cogo di olu yɛrɛ ko u tɛ a la quoi donc ce n'est pas fɛn sugu kelen comment dire la fɛn sugu kelenw tɛ en plus de ça aussi n'i ye Mali ta ka Mali comment dire la fɛn rébellion ta ka ninnu ta Sahara ninnu bɛ u bɛ arabu de
comme on dit au arabu ni malita a instrumentalisé les deux wala sa ka fa ko shia do de beno o de be fait ki fara ka bo jamana tola jamana den tola ka jamana voilà jeni o quoi donc voilà ani malita tikele et même il va même moda ka fa oui mali ni min ka tanto anganga da neutralité de ma jeni neutralité ti ta koyi ibi saw bo Kasim do biti bugo ki fafu Kasim netri i jofle Kasim i jofle ban ate sabara be briye Maroc ni Algérie bi ñogon sama la Front Polisario ni Maroc bi ga ñogon sama ni eye Front Polisario reconnu neutralité baby ah nya sambina ni wora ante neutralité la ayi an ngonu ngun tola andara fangale fe ko anga nafa be ayan sigi ga hakli jagabo ka ay ka fa nafa doronte de o ko yere be ga sababu ami degumi yere kono bi o no yere bala an ko no anga fanga yere mine nunu na folo parce que ni no fanga soro ka dugukolo soro amna ga sababu amna na cheni famba do an quoi donc an yele mana et comment dire la fanga fait et puis en plus ka la fa anga intérêt bi au vent fait alisa di mo go do siglo no ka neutralité ko kuma fo la ça n'a même pas la sens aywa ma chama me ka yira fana ka fo ko wale ay abna na ni daila e bolo di ñugo ma srafe jamana fly ni ñoan che kerengere ne ala lakana ko ñirabe min kala ma ko ni ngam Maroc tagala maro nga fo mi ba man jona ngo wala ke baw yeki wara jonjon soro lu la farafina kono ya Maroc be wana u fe yiri wali ko tan srafa ni bolo ñugo ma to tan sra ere bula musaka mun soro ni ko ina parce que nafa ko de be ça. Bon, déjà, vous savez, diplomatie qu'on a fait, surtout ni Jamana Flabé, nous avons femme ou quoi intérêt ou quoi. Parce qu'il ne faut pas aller croire que Jamana Dobé, non, voilà, au débat. Oui, voilà, non, à bébé dépend, Jamana bi, il n'a qu'à dire qu'on a là. Il se mis sur un ani abi ibunya cassé niveau mina. Bon, ni ani Maroc takal jetem ne vai. Maroc il y a intérêt kama oui ça m'a en fait fin chamana parce que Maroc a compris que déjà investissement nous qu'on fait ni ani ansera ka gagner déjà ça fait un marché 71 millions d'habitants ni Aïsita donc ça fait un marché ensuite anti océan sort donc à travers Maroc fana voilà au bar comment de la au bar obisena et faut pas même oublier que le Maroc avait même proposé projet Niger ni Algérie ni no gazoduc transsaharien le Maroc avait même proposé au Nigeria plutôt qu'ouvert à Katla Kasraoro mais à l'époque ça n'a pas trop marché quoi. Donc voilà donc c'est comme si voilà donc c'est comme si avec fanga dit en diplomatie avec fanga dit ulu fanga diplomatie et en termes d'investissement aussi ou investissement fanga be saka boyano il faut Maroc fana marché fana be saka délai en yano kosobe et moi je pense que en quand en sinsi au fana ka kosobe ka Maroc marché fana délai anya fana pour que en fana be saka do ni ngo ko nyera nyuma mi am saka tay ko be saka na envia to voilà yando maye il m'a fait donc moi je pense que c'est vraiment c'est quelque chose mais ni à tono bora kosobe ça peut nous servir beaucoup et puis aba ira mogo do fana là qu'il faut désormais au kelente quoi il m'a fait moi voilà le fait même de provoquer cette concurrence entre un partenaire ou une union ça aussi au fana be an nafa voilà parce que do be na bli ko na fa ah netate nunu il m'a fait moi donc voilà donc mbe proposition min ke ouye ani misaka na famille la soma c'est ce qui va compter donc désormais au bena akeni ouye parce qu'il va falloir an kele ne va fa ko Algérie ga exclusivité France ga yo fo kuma chamana mali ko klale do fan fly ko fa la khoni o ko Algérie ga exclusivité boka o bora la amale ga bisiku naka nunamugo naka fo ya fa la fona be France bolo donc maintenant le fait même ka en labo qu'on a désormais qu'il faut partenariat bon Mali jamana mais intérêt chamambe akona là c'est celui qui propose et c'est celui qui ne respecte et surtout celui qui respecte notre souveraineté aywa kuma famba re miyebi on mi jekulu konna na o AEC Burkina Mali Niger ni wale am ngelen flane ma jamma ga hakila jagabo kaka eta juma ya ko la ya famya tugodi atna na yigi yoko yo lawa non atena ni yigi yo surtout ni AEC ta Gelati AEC jamana chini Maroc ni ñogonte Gelati en Chine Maroc no et puis à ben Maroc bi contact là déjà parce que ñe projet mi foni wo accès à l'océan Atlantique là ah ouais c'est vrai au père ko tara yero ambe bo kono déjà asimiga président wakati voilà ambe bo kono et en plus féminin ali jamana roba xoni au Tchad nous fait no lu be ba kono déjà donc ça ne va pas poser problème mais sur ce volet là
fɛn min ye AES ka partenariat ni i bɛ ka bɔli laban a y'a yɔrɔnin souligner a kuma ma caya kosɛbɛ peut-être j'ai même eu l'impression que mɔgɔw m'a faamu kosɛbɛ alors que c'était très important a ko u yɛrɛ dama bɛ ka baara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko y a des discussions u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc ça peut être au niveau des chefs d'État k'a fɔ ko an k'an togo dɔn c'est vrai voilà c'est vrai jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a ka partenariat la ko mais u yɛrɛ dama bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ pour que les partenariats comment dire bilatéraux ou fanga kana na boya ka tɛmɛ AES ta kan donc désormais voilà k'u bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ pour voir donc désormais AES jamana kelen-kelen ani mɔgɔ bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ani o tigi ka baara kɛ ɲɔgɔn a bɛ kɛ sababu ye ka AES fɛgɛya ka fiɲɛ don AES la donc on va essayer de voir ça donc il bɛ a yɔrɔ souligner a ka intervention laban kɔnɔ donc ça veut dire que a discussion bɛ sen na mais Maroc tɛ o cadre kɔnɔna la Algérie de b'o cadre kɔnɔna la soit Côte d'Ivoire ou bien Bénin parce que ni Algérie ta o n'aw man di ni Bénin ta o ni Niger man di Côte d'Ivoire ta o n'aw man di o ni Ibe fana man di donc des relations bilatéraux ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kuma bɛ kɛ président ni ɲɔgɔn cɛ ou bien à des niveaux institutionnels pour voir a kana kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase a ma parce que vous savez AES fana point fort o ye peuple ka adhésion donc bibina souvent ça fait mal ni Nigeria mais k'a fɔ ko Alassane min ye mɔgɔ 800 labɛn ko ka taga ale attaquer sini sɔgɔma bon ko o ni Mali tɛgɛ filɛ ani Assimi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ ka kɔrɔta ça peut faire mal hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ et le Niger aussi pareil Burkina aussi n'ale fana ye k'a fɔ ko ale ni comment dire la fɛn ado bɛ cogo min na ko la même scène kelen bɛ passer hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ ça peut faire mal et a bɛ se ka tiɲɛni kɛ dugumana la mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔw jɔrɔ o ye kɔsa in na Niger jamanakuntigi ka Algérie taga ye a kuma cayara olu ka bolo di ɲɔgɔn ma ye donc yan'u ka taa est ce que jamanakuntigi yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu ko ɲɔgɔnnaw kan wa bon là je ne sais pas n'a sɔrɔ ni u kumana ɲɔgɔn fɛ mais a ye impact négatif ba kɛ AES yɛrɛ kan parce que à partir du moment où il y a k'a fɔ ko Tchani segira ka bɔ Algérie kana tu pouvais remarquer a kɛra réseau sanfɛ la ou bien a kɛra cercle kɔnɔna la tu pouvais remarquer AES ko kuma dɔgɔra kosɛbɛ jamana ninnu caman kɛra Mali Burkina Niger voilà parce que population de bɛ ko in ɲaga population de b'a ɲaga i b'a senti population na i kun b'a senti population na bɛɛ kun bɛ ka jamana de fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ AES kan donc parce que c'est ce que Algérie cherchait aussi à travers la communication car c'est comme si ni Tchani au lieu de choisir AES kan quoi c'est ce que Algérie voilà pour véhiculer même si ni Tchani ka discours ta il a dit plusieurs fois qu'a fɔ ko bon amana na fɛn minnu kɛ il va falloir que kuma ɲɔgɔnya dɔ ka kɛ d'autres niveaux n'olu kɛra waati min na nin bɛ se ka kɛ mais malgré tout ça et surtout il y a Tchani ka discours ala ma tila fɔlɔ Algérie presse commencera ka a ka discours ka a transformer ka kuma wɛrɛ di a ma k'a sɔrɔ a ma min fɔ o kelen tɛ dɛ voilà ali binaja an ka maaw y'a kɛ non mɔgɔ caman moi même ce jour là moi j'étais ne kun bɛ télé dɔ la et heureusement comme ne tɛ sɔn kuma sujet ninnu kan tant que ne ma a version yɛrɛ sɔrɔ n'a sɔrɔ n'a version yɛrɛ kun tɛ ne bolo a dɔn an bɛɛ kun bɛ induit en erreur parce que quand Tchani kelen k'a fɔ ko a tɛ se ka faamu i m'a faamu wa ko comment dire la ko e k'a kɛ jamana ye min bɛ wuli ka ɲɛsin jamanaw ma voilà i teri jamanaw ma donc u taara sɛbɛn k'a fɔ farafina ka kelenya yɛrɛ burujali baaraw kɛ olu k'e fɛ k'a sɔrɔ e y'o kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ kɔrɔ donc pendant que Tchani bɛ discours la i b'a dɔn infographe kun bɛ ka kɛ pendant que Tchani bɛ discours la Algérie presse u bɛ ka infographe kɛ donc Tchani y'o yɔrɔ fɔ dɔrɔn u y'a yɛlɛma au lieu que u k'a fɔ ko Tchani ko mɔgɔ si ta comment dire la a tɛ se ka faamu Algérie t'a faamuya voilà ko faamu a tɛ se ka mɔgɔ t'a faamu mais u taara yɛlɛma k'a kɛ ko Tchani ko non ko mɔgɔ si tɛ se ka da la donc i b'a dɔn nin kuma fila tɛ kelen ye a wagati a kuma cayara dɛ voilà donc u taara o sɛbɛn alors que Tchani m'a fɔ mɔgɔ tɛ da la mais k'a tɛ faamu de quoi a tɛ faamu k'e bɛ ka nin kɛ donc n'i ko mɔgɔ ma mais Kassim e bɛ ka nin ko min kɛ a tɛ faamu quoi donc o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ne bɛ k'a fɔ k'i m'a kɛ dɛ c'est comme si c'est une façon k'a f'i yɛrɛ k'i tɛ ka ɲuman kɛ e mɔgɔ caman y'a ta k'a ɲɛsin anw yɛrɛ de ma voilà parce que mɔgɔ caman bolo ko a ye anw de labila ka Algérie sugandi k'a sɔrɔ a ka kuma kɔnɔna tun tɛ o ye mais u y'a bɔ a minɛn kɔnɔ mais Dirisa bɛ ta bi nin ko ninnu minnu filɛ ka kɛ nin ye jamanadenw i yɛrɛ fɔ cogo min na AES fanga ye jamanadenw de ye e yɛrɛ bolo jamanakuntigiw n'u bɛ nin suguya kɛ u kan ka ɲɛbila baara jumɛn kɛ u kan ka kunnafoni di jumɛn sigi sen kan Mali ye baara min kɛ nin ko in na sa Job ka mɔgɔw
a ka seli de communication ye kunnafonidila caman wele u ye mɔgɔ caman labɔ a kalama Diop yɛrɛ kumana bamanankan na ka kuma tubabukan na e yɛrɛ bolo o bɛɛ kɔfɛ sa jamana kan ka mun kɛ parce que lafaamuyali de ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ yanni hakili su ka don mɔgɔw la. Déjà, oui, mais comme faut la recevoir, c'est très bien, mais souvent la communication ça va au-delà. Ah oui, il y a les phones ça en fait. Souvent ne peut pas faire communication na détail n'a pas bon recevoir tellement l'essentiel. Et va pas. Mais ni moi menti à qu'on recevoir il t'a femme parce que il va se ni déclaration de cara moi déclaration t'as mis déclaration commenter tout et tout mais il va se tanninga c'est que la comment fitin do fa qu'on va se comment ni avait impacté que kateme ali déclaration. Donc on l'a ni meni moi to kalama ça fait pas passer. Au-delà même ça là sur mandima. Et regarde quelle même influence Amérique Iran ani FN nonja. Voilà. Il y a communication sur la jatemine. Il va être détail fitin d'obé non à te bon officiel ou da. Mais à détail nous ni a mebe ni intéressé là. Il va y avoir que jamana dode service ou ya bon à journalisme. Journalisme pour qu'à barakena quoi. Parce que wado au détail mbise ka na fa banya ka teme ali mo ka bo comment la sans fait qu'on kalama. Ma uchara ale information sur uchara zin ni kala ina ko. Non, à un moment donné le monde journalistique doit être à fort. Lui-même il a reconnu au Pentagone depuis l'information dit Oluma. Allez ici c'est que le Pentagone débat a dit Oumara parce que souvent nous faisons un détail de Benoît n'a pas bon qu'on savait quand même. Non reste car on ira là oui. Au gars c'est quand on va dire il a une information drone état. Voilà. Voilà pour nous dire là où Béolu jatemina ka ko il a une position état quoi. Voilà ma foi donc maintenant ça non si les gens pouvaient nous au Lufana ils pouvaient nous bisoko au faro bolo ka ça non autre on internet par exemple commission mixte minale ou commission mixte autre détail misen do ba ko nana ça peut servir comme rôle la famille et puis même ni ko nous autre détail misen do beno ni mo bi saka soro ça peut servir comme rôle la famille comme mobiliser davantage quand par exemple ni déclaration ta et akala ne akala ambela jele akala ambaro déjà ka foni mimbe ni kono mais il va soro ça non ko ni fidi no temana ani mara ko ni ngonje mimbi ani mara ko ngonje ka jaka do faraka mimi saka Morocco la au Morocco ni sonja au Malion la ni sonja ou bien avec ASI to rebina non mais ni tenti mal doro ala to fala na fin sorona bon détail ni ça peut servir ka communication booster ko sobe ka donc ka o faro ka parce que souvent il va ranga mo problème de ni ko kibi ko ni fitini ka détail non be munu na le aso rega tela la parce que na le ma le ba fli il se ka l'état récupérer ala mo ko ton me ka so luma mo ba détail soro bonu bolo ko misenu soro mandu voilà Drissa ni ko min kera avec ka wati la mina marfa kaun dale do folo u ko tene alna soro gosiri be ka taka yesi libama yala mani ko min kele flene a jorobo la kuma te Maroc ale kɔni ka suru Israël ni États-Unis na anw ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ anw ni Iran do a tɛna na kɛ kɔlɔlɔ ye o ko in hukumu kɔnɔna na wa. non a ti kɛ kɔlɔlɔ ye hali Algérie siranna de ko in daminɛ la sinon Algérie ni Iran u ka surun ka tɛmɛ u kun ka surun ka tɛmɛ hali anw ni Iran kan fɛn caman bɛ Algérie a bɛɛ ye Iran mais le fait que bombardement d'Amna Guinée Fagara et puis à sur États-Unis Trump bika Algérie menacée donc j'ai l'impression que Algérie sera américain canada colonel donc grena ka fa non Iran fleur kan minke amay et puis oui à commenter là oui à alors ga serve ga journaux ni utakula te kuma ko nga ko sebe ata Iran jugala voilà donc oui à commander là oui à doma quoi mais ni ko mi fleur ani Maroc ni ko mi fleur na vous savez a jetemene américain ka mo keleta folo mais ça va ni chinois be ça que 120 mais am ça que reçu n'est-ce pas mais malgré que ani reçu en partenaire folo malgré tout ça fait comment dire la américain bi taninga si la dia dongodo ali kunne da ba kuna sini ambassadeur kumbe fait la job défense là ça dire am ka comment mi folo c'est ça quoi ça dit bien jamana chama de afam ça na ka fako IC bi ça que sababu soit ka igre farafina opinion ou bien qui yoroma dia farafina opinion il m'a fama obo jatemna donc ils font tout pour que au moins si ou tarana c'est ASIMA ou bien on est ASI ka ye ñoron fait quoi parce que calcul be ayira ka fa ko irisu ka succès bi en Afrique c'est à partir de l'AES il m'a fama donc to bela jele il m'a ali union européenne ira konna la allemand bu denga bo français ko fa italien bu ta fait sans faveur donc
jamana ni ɲɔgɔn wali b'a san ni wurubulu yɛrɛ ye b'a san ni fɛn bɛɛ ko hali u don yɛrɛ ka to ka faransi lagosi waati dɔ donc jamana ni ɲɔgɔn cɛ ça n'a rien à voir waati dɔ la intérêt o kama parce que ni ye Maroc ni fɛn ta Israël cɛ ta c'est des questions d'intérêt i m'a faamu ni ye Saoudia ni Israël ta c'est la même chose même Maroc position min na tɔw bɛɛ bɛ ka u to ka gɛrɛ a la i m'a faamu arabu jamanaw bɛɛ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ni nin ko yɛrɛ tɛ Égypte yɛrɛ n'u kun ka surun kosɛbɛ accord sɔrɔli la parce que olu ni États-Unis bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ voilà kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ yan'an ka se an ka baabu ta fo filanan ma Kasim ka nin décision ninnu tali vraiment kan ka autorités fo a la kosɛbɛ mais n ye kuma min fɔ ka o fara kan tuguni ko u ka détails halisa k'u gɛlɛya an ka détails commission mixte min kan ka kɛ voilà an ka détails voilà an ɲɛbila baaraw fɛ voilà ka se ka détails nu fɛnw sɔrɔ kan pour pouvoir ka se ka jusqu'à présent ka mɔgɔw mobiliser ani ka mɔgɔw informer n'a ye parce que nin décision in ne y'a f'i ye min diyara ne ye kosɛbɛ c'est le fait que Front Polisario bɛ ka anw attaquer am ka terrorisme kɛlɛ Front Polisario groupe terroriste yɛrɛ je peux même te donner un nom mɔgɔ bɛ se ka taga même recherche kɛ k'a lajɛ il y a un nom Ismaël a tɔgɔ yɛrɛ Mouni Ahmed hein il a été condamné Front Polisario mɔgɔ de don ani État islamique bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi donc c'est des gens qui nous attaquent donc comment est-ce que an bɛ se ka continuer ka nin fɛn ninnu kɛ donc le fait que ka o fɛn kɛ c'est vraiment salutaire pour moi et an ka diplomatie k'u fana fɔ kosɛbɛ. Drissa Mementa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka na kɛnɛ ɲɛnamaya bi tilekan in na ka kɛɲɛ ni Mali ni Maroc ka bolo ni ɲɔgɔn ma ni taabolo kura Saharawi Mali k'a ka lakodɔnni bɔ olu ka pewu k'a yira sa k'a fɔ ko Maroc hakilina min taara jɛnsɛrɛgɛ naani ka jɛkulu fɛ n'o ye Nations Unies ko baara ka kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sisan fala ye min y'an ka baabu ta ko filanan ye o bɛ tali kɛ biennale la laada don sibiri o sibiri maa minnu taara biennale kɛnɛ kan ani maa minnu tɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye min ye biennale ye ale sigira Tumutukaw fɛ yen décembre kalo tɛmɛnen tile 18 ka n'a bila tile 28 na baaraw kɔnɔna na sa su o su mun y'an ka marabolo dɔw tun b'u bila o filanin dɛbɛ la Joyila kilon kun cɛla ale min kɛra filanan ye Buguni kɔfɛ bi tilekan in na an bɛna Joyilakaw olu ye baara min kɛ Moti Tumutukaw fɛ yen biennale la Sadu Baba Alkayiru kɔnɔna na fala ka ja talen don an ka ja an ka taa Tumutukaw olu fɛ yen.
sababu ke au mademi se kuluke wale jugui
do ebi kamalenga washina do idanga maya do yawa do ebi do waji do ebi kamalenga washina do idanga maya do yawa do ebi kawalenga washina do aye do ebi do majite do ebi kawalenga washina do itara
Jaraga,
Jabate donda kele ani boda kele kay saraka minge babal kayru togalan dulati kena konana bienal konana samba flan muganduru awna o yira awla ala ka sibiru wala yira ambala jirena ka bela jire fo ka bela jire wala mando drissa be meta ka fana fo andana kana kena nya njamulu akambe nala sonama sini. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Kata Sesika Soma, Kenyeba, Kita. Omanina, Nyoro di Sahel Mauko, Kata Se Kolokani, Djidjeni, Fokata Se Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herala, Kase Herala. Aywa,